أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. واغري بيه جمعه بيه lahoroma donye ala batuli ana ala deli jine harmade ane hardane ala manda foi kama uko bwakari mi nye subhanahu wa ta'ala masa mi ni kelendo deme batala masa mi ni kelendo mi mama deme aka barala mama masa mi zigi mati masa mi wuli ode subhanahu wa ta'ala ala ko ayi ma chama we aka no ba we muhammadu rasulullah fo mo fe no yo fanye kwa ngoke kira dum ma foi ka aka nyama ya kono ala deli anika sujune bi subhanahu wa ta'ala wakari ni mami ngo ikera fimanyo ikera jamanye ikuiti sali ikuiti sunyere iki mugota alala wakati ki kado ala tifa ala timalu ala ti lebu wakati ngati foi bo alaka alayala mami mana sa karuta fly ti todu ite jidu wakati ki kuy baraka ka alakama wakati ki baraka ki yere da ti foi bo alaka alayala ati fen faraka wa ala ne kamo dema masami nye gnyeda ngamo ala dema masami mbi nyawuli ne kamo ala dema masami nye fimani blemada mi nye danda fe fofo dishika mimi pan kamana wasiriki mimi tama sinani sevla singeme be mi ngoro mi nyera mi nyera maye mi ngofora mi nyera makofo mi shidona mi nyera mashidon mi nyera ti do abara ya di nyeka wuli masami nyo kangamo dema ala on yi deli aminu mbeni jamana ngono noye mali ala e akano anga bangani jamana ndo kono ni mali mi nyefunde ni jamana shabi dese kle banga kungo bana minongo bana ala onata be ala e fenjama noye ni balawuye ala e sago bi yera la ala anjena nayi nga ala ambi deli amali do mbi deli ala e kado gela mi ma nga jamana kono e ka wuli bamanje minu firile do anka ka free ma fala javante minu firile mbanga ala do anuche ala ni do na anuche ku halaki iku malu ala iku malu jena iku malu lahara o kika ala kama o ke muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ake magade madina baraka kama ake kureshu baraka kama ake sayyidina ali sayyidina badr alu sayyidina bakar sayyidina usman baraka kama ake kureshu ni magani madina baraka kama ala ede bi deli ala wa anyi deli mali do nyi deli mali de mi mbi jamana kono mi mbi jamana koka ala ambele jele mago nye mago dugole ani mago mi mbe kenaka bana be mina bana indaka bwana ala imusoko be mina so nyuma nyini ka doma ala cheko be mina cheko no yo yi dende mi ve ala ya rabbi anyi deli ka do dende kola ala o kika ala kama auzu billahi al-fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين neko bala to ko bedi bwaka siligi nebe mbolo bwaka do mbi boni sebenye sebemi nu kama le rada bwaka siligi Alexi ni nyaka sebeni nye ako kle dama do mingera essence ko gelala bwaka siligi ka do de sengena do de wuli ka joke dibila wasa ko bi se kan no ya juna chugomi bwaka siligi ka do fanja manye jeja hal no ya soro siterni tugu chauffeur bwaka siligi ni bela jile ka nga fo nga ma minu vana tonji jole do ikado mina duni anaboli jamana kono o ye do anyo ye bosriki ako do hungele mi ngoni siternu duni akanye na bo jona gela kana do asebangula ukasu sero la bosriki o kalifale mbe ikado bulu fara mima ay wado anye sula o de minu bi tajuko kuna sebene kala ko siterni keme saba ka bele jile deme ni ga dona e ka bo kajana ni obe malini kurwari furanjela do akunde meni na kajana bwatsirigi hal no ya suranga surasukulu olu de u sego damajira beke ka tufi ani tuje no kulu savela ka fura ka je bingane wele kebawla bwatsirigi ikado isansi minye barko keme saba no ye siterni abelebele keme saba sinaka dodoloma ninga donyo ave bwatsirigi ikado hal kulu kongo minye aywa haliku washi femu sura ala ni surasukulu sababu bwatsirigi udemene me kase ubita jigi
yɔrɔ minnu na sa sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ bureau produit pétrolier n'o ye douaniers ka bolofara in ye bon c'est que olu kɔni ye dɔgɔkun kelen de kɛ o suna ka haramuɲɛw ɲɛ na ka sababu kɛ mun ye bon c'est que ninnu mana dɛmɛ ka don sɛbɛnfura dun kan ka k'a la o fana o tɛna dugujɛ kɔnɔ koyi n'u nana hali su fajiri o k'a sɔrɔ anw fana b'a ɲɛ na min bɛ se k'a to k'o bi teliya ka to n'u ka baara ye o yɔrɔ de la min ye gouverneur Buguni bon c'est que chef de bureau pétrole Kadiana bon c'est que k'a dɔn dɔgɔkun fila ninnu b'u segu kan bon c'est que koli t'a la dumuni ko t'a la elɛn an ka tile ka boli maa minnu ye nin kɛ min ye Alex ye a ko min ye u ka nin baara in ye u yɛrɛ nisɔndiyara a la kosɛbɛ sabula u b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔsi jɔlen don awa tile kelen kɔni kɛra essence denya na maa fɔlɔfɔlɔ min bi fo o ye colonel Umaru Kasamara chef de brigade de bureau des produits pétroliers bon c'est que k'a dɔn a y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ sabula a ye wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn min ye cɛsiri ye sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔli ani kamiyɔnw ka tɛmɛ joona a y'o fana kɛ n'o fana ye bɔ yen Sangaso sanfɛla la gorobinɛ dɔ bɛ yen colonel major madame Sira Male pap nin de don wa ale do kɛ ni muso in sara b'a la dɛ ayi ko madame ne ye kuma jugu de fɔ o ka sara fɔ kun madame Sira Male bon siriki Sira Male i k'a dɔn douanier gorobinɛ in a wusulansuma tɛ bon siriki i k'a dɔn gorobinɛ in ye wuli a ma ɲɛ a ye wuli ka jɔ min kɛ nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko k'a ni foli ka kan a ko sabula ni jamanakuntigi ma suna olu yɛrɛ tɛ se ka suna ni ministre des finances ma suna olu suna man di douane directeur n'o ma suna olu bi suna ka da dalu jumɛn in na bon siriki i k'a dɔn ni maa fila kɔni ye wuli ka jɔ min kɛ bureau pétrole la k'a barika bonyana kosɛbɛ citerne donni na a ko joona o dugu bɛ jɛ tuma min i k'a dɔn essence ko ni maa min ye Bamakɔ ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ a nɔgɔyara kosɛbɛ bon c'est que i k'a dɔn jama bɛ firili min kɛ caman bɔr'o la ngo n'a ta bɛɛ bon c'est que i k'a dɔn kamiyɔntigiw citernetigiw essence feerelaw bon c'est que i k'a dɔn denmisɛnnin dɔw bɛ minnu y'u cɛsiri nin ko in na sabula u ka citerne e k'u yɛrɛ ma t'u sigi chauffeur kɛrɛfɛ Ala n denkɛ b'a la Mamadu Yara Mamadu Yara n ko a yɛrɛ de tun bɛ citerne kɔnɔ ka taa ko n'ale ka chauffeur sara yɔrɔ min a yɛrɛ bɛ sa ye nka Ala y'a kɛ foyi den kelen mun sɔrɔ fa in ɲɛni tɛ kangari da ye o kana sɔn jamana jigi ka wari dɛ waati k'i ko denmisɛn minnu bɛ essence feere la a caman de ye baaraba kɛ nin na k'u sogo doni waati k'i k'a dɔn ka kuma chauffeur fɛ k'u dɛmɛ walasa a ko bɛ teliya cogo min na essence ko gɛlɛn bi ban cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le radar kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tuma tuma le radar an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko soir de Bamako min ye an ka jalatigi sɔrdasi kunda garde nationale la maa 7 k'u gɛn yanni jɔ dɔw cɛ sɔrdasiya tɔgɔ tɛ fɔ u la tuguni a fɔ safuru la n'i y'a ta k'a lajɛ k'u gɛn cogo di k'u gɛn ka bɔ armée kɔnɔ kɛ tubabukan y'a fɔ n ye n k'a mɛn 7 officiers de la garde nationale radiés pour désertion en temps de crise. Radié tɛ gɛnni ye koyi radié k'i haramuna de e bɛ fɛ ka fɔ cogo ɲuman ma ɲini nin na yan kana ka sɔgɔsɔgɔ wuli sa mura ni sɔgɔsɔgɔ kɛmɛ kɛ ji dɔɔni min radié e de tubabu ka jugu ye koyi naam min ye sɔrdasi jalatigi 7 ye garde nationale to a la olu maa 7 k'u gɛn yanni lahara jɔ dɔw cɛ finitigi ko kuma a tɛ ta ka ɲɛsin u ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin décret in n'i y'a lajɛ utukalo tile 2 san 2024 min y'an ka cɛmancɛ fanga o ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye an ka mugutigiw ka ɲɛmaa fana don wa jamanakuntigi fana don n'i y'a ta k'a lajɛ a y'a jira sa a ka décret in kɔnɔ n'o ye sariya bolo ye o sariya bolo min n'o b'a jira k'a fɔ waati min na jamana bɛ kɛlɛ bilelen la e min ye finitigilaka ye fini bɛ don ni kan min n'i bɛ kalikan min kɛ drapeau kɔrɔ e yɛrɛ b'o bɛɛ lajɛlen dɔn wa n'a fɔra fana ko jamana ko Ala nana n'a ka na ye gɛlɛya ye o jamana sɔrɔ e ka taa ka t'i mɛrɛ k'i da fan wɛrɛ fɛ e tɛ y'a bilelen la nka n'a sera wari salo ka dun yɔrɔ ma e bɛ n'i jɔ kɛnɛ ka ten canjala k'o dabila la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ maa minnu gɛnna u tɔgɔ de filɛ nin ye Mohamed Aga Bashir nga muso t'a la dɛ ayi nin bɛɛ ye cɛ ye naam Mohamed Aga Bashir o b'a la
min ye Malik Aga Wasna ye o ye commandant ye ka taa se min ye Mulayi Aga Mohamed ye min ye Mohamed Aga Warkulk o ye kelen ye ka taa se min ye Hamad Aga Sheikh ye o fana bɛ a la Mohamed Aga Al Bashir o ye lieutenant ye ninnu kɔni n'i ye décret présidentiel in ta k'a lajɛ min ye a sariya cɛtigɛ fɔlɔ ye article 1er o bɛ décret in kɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen maana ko nin kɛn bɛ k'a jira sa maa ninnu waati min na jamana a bɛ denkan dɔ na kɛlɛ bilenlen bɛ jamana da la ni finitigilakaw ni b'a la ka to kow dafɛ n'a gɛlɛya yɛrɛ sen bɛ population civile ma fan dɔw fɛ i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni y'u den dɔrɔn ka u yɔrɔ k'u da kɛrɛ dagolo fɛ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ u ka gɛn ko baga ma kɛ u ma koyi maa minnu don i b'a dɔn u donna tenni na cogo min na i b'o dɔn wa min ye mamurulenjɛkulu minnu n'olu tun bɛ yen min n'an b'u wele ko rebelles olu ka wulikajɔ minnu kɛla yanni camancɛrɔ fɔ ka ɲɛmaa ninnu bɛ na ka n'u sigi jamana ɲɛmaaya la i b'a ye k'a fɔ sɛbɛnfura dɔw de dilanna ni ka u intégrer an ka armée kɔnɔna na an kɛ minnu ta la k'u don a la k'a sɔrɔ u ma gɛlɛya ye sɔrɔsikan kɔnɔ an b'u wele ko intégrer olu donna na de an kɛ u bɛ fa bɛɛ les intégrés la a bɛ douane na a bɛ sɔrɔsi kunda n'i yɛrɛ donna na o sira ninnu fɛ i t'i tile wa u tɛ se o o bɛ maa dɔw de gɛrɛjɛgɛ kɔni minɛ bari minnu n'a ka kan a tɛ d'olu ma a bɛ ta ka da minnu ma a bɛ tila k'aw sago kɛ intégré ayiwa min ye nin maa kofɔlen ninnu ye u kɔni rébellion de juru la sa u tala ni k'u don an ka tenni na u donlen kɔ tenni na u ye jɔyɔrɔba ni makama caman sɔrɔ jamana nafolo bɛ salo ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na u bɛ bɔ u bɛ tila ka na u bɛ ta k'u don a la o taabolo min filɛ nin cɔgɔtɔrɔ fɔ ka ɲɛmaa ko n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye o décret min dala san 2024 dɛ ko o banna pewu bawo min ye maa kofɔlen ninnu in bɔla ka maa minnu tɔgɔ maana sisan olu kɔni tɔgɔ de ko la ka bɔ sɔrɔdasiya la o tɛ dantugu an ka sɔrɔdasiw hakɛ fɛ wa n'i y'a lajɛ fana min ye jalabatigi ninnu ye u caman gɛlɛn i b'a ye k'a fɔ e ko u ma taa ye MNLA maaw cɛma wa olu de tilala ka yɛlɛma ka kɛ FLA ye u n'u bolofara misɛnw n'o dɔ ye GNIM ye ni dɔ ye AGS ye wa fana bɔlen koyi i b'a ye fana kɔsada in na min y'an ka jalabatigi 10 bɔɲɔgɔnko ye olu bɛna ka bɔ tenni na ka sabu kɛ min ye général Abbas Damele ka taa se général Nema Sahara ma ninnu gɛnna an kɛ jalabatigi maa 10 olu de gɛnna ni sous-officier kelen sous-officier kelen n'i y'a lajɛ o maa 10 ani kelen min n'olu fana gɛnna o décret fana ta la wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fana nin b'a jira sa k'a fɔ tulonkɛ tɛ armée kɔnɔ tuguni koyi k'a fɔ ko jamana fini de b'e kana e bɛna koso kasa walima bisi basa ni ka o bolo da ko fini b'i kana n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ n'i tɛgɛ tal'a la jɔn ko Ala e na kɛ ka maa tɔw ladi nin ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri wa i bɛ fini n'a ni sɔrɔsi fini bɔlen don n'a yer'u kana hali zorobilen man ka y'u kana ɲɛma maa min n'o ɲɛnamini kɛ bɛ k'a minɛ o taama yɔrɔ tɛ dingɛ dawolo ye o tɛ kalon ye ne ko bala cogo bɛ Sidiki telu bɛ maa min kunkolo la o di mango karamɔgɔ Saba Tunkara karamɔgɔ Saba Tunkara n'i ye namara ye jabida la n'a taama to fɔ n b'a ye a ma joli ye namara ye namara b'a yɛrɛ dɔn kɛ Bini so in kɔnɔ an maa naani de bi yan Amɛri Jakite i bɛ fɛ an k'an wuli k'an jɔ wa Jimson Control an k'an jɔ ka taama Buakari Fin ani Waraba Daba Tunkara namara bɛ min a fɔ jakuma boyi jakuma kɛra ko cogo di Sidiki buwa ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma luyara da Alexis nin y'a ka sɛbɛn ye Sidiki k'a dɔn ɲɛma da ani jateminɛ o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman ka ɲɛ an kana ɲinɛ kunun ko maa minnu kɛra sababu ye ka jamana bɔ bolo la maa minnu nana ni makama ni hɛrɛ jamana kɔnɔ Sidiki dɔnniya b'u la Sidiki k'a dɔn kodɔn b'u la min ye jamana yɛrɛ ɲɛtaa ye u y'a baara kɛ ka kɔrɔ Sidiki n'a sɔrɔla jalaki ma deli k'u sɔrɔ olu ni bonya ka kan ka kalifa k'u ma o fana ka kan o don ko septembre tile 4 san 2025 min ye Niger a gouvernement a ye wele da kɛ ni ka ɲɛsin Dr Clémence Aïssatou Bare o y'u ka masakɛkɔrɔ furumuso de ye u y'a nommé ni k'a kɛ lasigiden ye Niger to a la Amérique jamana na Sidiki nin jara i k'a dɔn diɲɛmaa ye sabula u y'a ye k'a fɔ jɔn ko a la muso min ni masakɛmusokɔrɔ
Ricardo a ye ko caman kɛ Niger ye o de la nin ɲɔgɔnna b'an ka jamana kɔnɔ min ye ayiwa Madame Touré Lɔbɔ Tarawele jɔnni tɛ Lɔbɔ dɔ jamana kɔnɔ Bougazelli Lɔbɔ Touré a ye wulikajɔ min kɛ jamana in kɔnɔ k'a cɛ to fanga na hali ni cɛ in di diɲɛ na min ye ɲuman ani hakili ɲuman tali ka jamanadenw sɛgɛrɛ Lɔbɔ ye nin kɛ Bougazelli i k'a dɔn musow n'u bɛ jigin i k'a dɔn muru kana d'u la bilen Bougazelli jiginni o nafa a n'a ɲɛta a bɛɛ lajɛlen ka kɛ gansan bana dɔw bɛ musow minɛ a y'i jɔ n'o kɛlɛ fana ye Bougazelli k'a dɔn ɲuman kɛli Lɔbɔ ye mɔɔw dɔ diɲɛ na a ye mɔɔw dɔ Mali kɔnɔ a ye mɔɔw dɔ jamana kɔ kan Bougazelli yalima camancɛ fanga man ka muso in wele wa ka ko dɔ kalifa a la Bougazelli sabula Lɔbɔ a tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ caman na o bɛ sin ka dayɛlɛ ten Bougazelli k'a ko hali diɲɛsɛgɛ naani jamanabaw kɔnɔ i mana fondation in to a fɔ i mana Lɔbɔ to a fɔ i mana Amadou Tumani Touré to a fɔ Bougazelli k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la dɔw bɛ yɛlɛ sabula u b'a dɔn k'a fɔ k'a to fanga na don min a ma deli ka ko tiɲɛni kɛ a ma deli ka tɔgɔ juguya sɔrɔ Bougazelli o ye nafaba de ye jamana ma nin denmisɛn minnu bɛ fanga na Bougazelli n'u mago bɛ arabu jamana na u mago bɛ ayiwa Europe la Bougazelli ka taa se min kɔni ye diɲɛ jamanabaw ye Bougazelli k'a dɔn k'an ka Lɔbɔ de ta ni ka a bila u ɲɛ min bɛ se k'a to nin ko in bɛ kɛ Ala y'a garijɛgɛ kan caman de la tubabukan a b'o wɔrɔ Bouakari i y'a dɔn a kɔrɔbɔrɔkan a b'o fɔ fulaka kɔni tɛ motigɛden kɔni tɛ o fulaka maa t'o fɔ ye bamanankan Bougazelli ka taa se kan caman de ma Lɔbɔ bɛ nin bɛɛ fɔ ani ngilɛ sɛbɛnnikɛla ko ni wele bilala an yɛrɛw ka Lɔbɔ ma Bougazelli denmisɛn ninnu bɛ se ka nafaba sɔrɔ u bɛ se ka tɔnɔba sɔrɔ ka Lɔbɔ balolen kɔni don jamana in kɔnɔ da caman bɛ a bɛ se k'o yɛlɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa le radar kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun wara le radar an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Nouvelle Horizon Demba Konte nin y'a ka fasiri ye Demba ko min ye wuli ka jɔ ye anw ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ anw ka jamana kalanko ma an ko ministère de l'éducation nationale a ɲɛmaaba n'o ye docteur Amadou Sy Savanɛ ye Savanɛ jɔn ko ala kununko alamisa a ye laseli dɔ kɛ o laseli o ye communiqué ye o communiqué o bɛ tali kɛ fɛn min kan i bɛ o dɔn wa o de ye Faransi olu ka wulikajɔba min kɛla n'a bɛ wele ko révolution française de 1789 o min n'o tun bɛ kalan an ka kalanbulon kɔnɔntɔnnan na n'o 9e année ye dɛ ko k'a bɛɛ lajɛlen jɔ k'a minɛ bi la fo ka taa fɔ Bilali ye buru fiyɛ don min na révolution française a kana kalan an ka lakɔlisow la tugun n bɛ min f'i ye dɛ an laban an bɛ to k'a bila o ala ni min don dɔ fila la nin ye la révolution française de 1789 an bɛɛ ye nin leçon bise k'a dɔn kunkolo la je me rappelle encore viens nana ye a notion bɛna na sisan ne de bɛna e hakili kunu sa non j'étais premier en histoire et géo 9e na ayi kan ka ko ye ɲamakala ni ɲamakala ma histoire kɔni dɔn a ye na ɲininka ko wɛrɛ la ça c'est l'histoire moderne n tɛ tariki ye sa la révolution française 1789 histoire moderne ou histoire traditionnelle ou a bɛɛ tɛ tariku ye wa ni y'a mɛn histoire tariku tɛ wa ayiwa naam min ye an ka docteur Amadou Sy Savanɛ ye ministère de l'éducation nationale a ye communiqué min kɛ a y'a ɲɛsin DAE bɛɛ ma n'an k'o ma ko les directeurs des académies d'enseignement n'o ye DAE ye ka taa se DECAPu ma n'o ye directeur des centres d'animation pédagogique ye bɛɛ lajɛlen ka nin laseli ta ni k'a bila sen kan k'a kɔnɔko ni k'a waleya n'o ye communiqué ye min y'an ka kalanbulon kɔnɔntɔnnaw ye n'o ye 9e année ye min ye révolution française de 1789 ye a kana kalan tuguni wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin taabolo ye k'a bɛna kɛ sabu ye gɛlɛya min n'o tun bɛ anw ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ ɲini ka ɲɔgɔn haramu k'a kɛ da kelen ye e kɔni tɛna dɔ fara a ko kan wa bawo min ye Faransi jamana sɔrɔdasiw gɛlen kɔ n'i y'a ta k'a lajɛ hali filanitɛriya min n'o tun bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye faso Maliba ani Faransi jamana ye caman kɔni bɔra a fanga na fo ka taa se taabolo wɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sabu ye ni k'an don ɲɔgɔn na seko ni dɔnko sira fɛ e ko an ma nin bɛɛ lajɛlen bolo kan wa an
an ka k'an yɛrɛ ye an yɛrɛ banikunu kelen k'an yɛrɛ ta o kɛra sabu ye min AES jamanaw ye an ka se k'o jɛkulu ni ka o sigi sen kan min ye faso Maliba ye Niger fo ka taa se Burkina Faso ma an bɛɛ lajɛlen de hamina n'an kun n'a ye kelen ye Faransi jamana n'a y'u ja n'u bɛ se ka diɲɛ wuli u k'a wuli an tɛ sɔn fɛn min ma an ba n'o mago ye wa an tɛna segin an kɔ tuguni ko in kɔni kɛn bɛ taabolo min ye sisan o de ye haramu da kelen ye hali n'a sɔrɔla an bɛna ɲɔgɔn faamu taabolo wɛrɛw fɛ nin taabolo minnu sira daminɛlen filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye Faransi jamana marabaaw olu k'a dɔn k'an b'an sɛbɛ la an tɛ tulonna bawo sɛbɛ dɔ ka fisa kangarida ye n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ nin b'a jira k'a fɔ an hakili minnu n'olu bɛ minɛ n'o ye denmisɛnninko hakili ye k'u minɛ ni tubabu ka tarikuw ye kabi kilasi 9 na n'o jɔla bɛɛ fɛn wɛrɛ min bɛ bila a nɔ na o y'an yɛrɛ ka tarikuw ye n'o sɛbɛkɔrɔ kalanna sisan bɛɛ ka se ka Mali dɔn Mali taabolo ye min ye Mali b'a ta kalan a ka lakɔlidenw kunna cogo min na Niger fana k'a ta kalan a ka lakɔlidenw kunna Burkina Faso fana k'a ta kalan a ka lakɔlidenw kunna n'o kɛla sabu ye min ye AES jamana 3 ye olu ka taabolo a bɛ kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ kɛ sabu ye k'an bɛɛ lajɛlen ni k'an bɔ dibi la n'an bɔla dibi la taabolo caman bɛ ani laɲini caman bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲinifɛnw o n'a kɛ sɔrɔ fɛn ye Dr Amadou Sy Sawane a k'a dan b'a la k'a fɔ min ye DAO ye ka taa se kapu ɲɛmaw ma u bɛɛ lajɛlen n'u jɔ u jɔyɔrɔ la révolution française n'a yela ka kalan lakɔliso kɔnɔ tuguni kalanbulon 9 na n'o ye 9e ye jɔn ko ala ni fɛn min bɔra a la DAO ni DECAP aw n'a faamu nin ko sɛbɛn n'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Conté a ka fasiri don n bɛ n kele ku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛtankura Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Ouagassiri k'i k'a dɔn ayiwa wuli ka bɔ n tɔ kan o b'a sɔrɔ i bɛ dugumana na Ouagassiri k'i k'a dɔn Mauritanie i k'a dɔn u ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ a nana joona ci telimana Assimi Goïta fɛ Ouagassiri k'i k'a dɔn lettre kun b'a bolo min bɔra a yɛrɛ ka jamanakuntigi yɔrɔ ka di Assimi Goïta ma sɛbɛnnikɛla ko petit pays président do wa o ka ciden non engale tari sigi Donald Trump ɲɛkɔrɔ monsieur le président nous sommes un petit pays je suis le président d'un petit pays a kuma in maja Mauritanie a maja an mara ɲɛmbu ma de koyi n'o tɛ Mauritanie fana ta ye dɛ a sigi mɛ dugukolo min ko b'a dɔn dugukolo ye frontière anw ta y'an ka dugukolo ye maa ɲɛ m'u ma kabi indépendance waati moi j'ai 35 ans de service de radio tu vas pas me créer des problèmes maintenant tu oublies que les journalistes sont partis en prison ni ɲɔgɔn na de la bon ok vas-y i nɛ ka di o n ye kangari da Cissé cɛni ko i ka sabali ne bɛ min f'i ɲɛna Mauritanie b'a dɔn a bɛ dugukolo min ka frontière la an t'a dɔn mais cybercriminalité ko tɛ nin ye o nin ye jamana intérêt de défense ta fɔtɔla ye nin ayiwa bisimila an ka taa sɛbɛnnikɛla ko min ye Mauritaniekaw ka ciden ye u ka masakɛ ka ciden min ye Mohamed Salimu Ould Merzougou Ouagassiri k'i k'a dɔn Merzougou a nana ni lettre ye lettre min n'a y'a di Assimi Goïta a bi bɔ don min Mauritanie masakɛ y'a fɔ a ye i tɛgɛ i k'a dɔn Assimi Goïta tɛgɛ ɲɛngɔn kɛ n ka ci fɔ a ye sɛbɛnnikɛla ko yalima nin ko in bi da an ka jumɛn in na dɛ a ko tiɲɛ don kɔsa in na dibi caman donna Mali ani Mauritanie cɛ sigiɲɔgɔnya a tun bɛ ka gɛlɛya o yɛrɛ k'i bɔ a la Mauritanie a jagokɛla caman de bɛ yan sɔrɔ bosoba caman bɛ yan Ouagassiri k'i kɔsa in na u fana ye gɛlɛya caman sɔrɔ ɔ gɛlɛya in a bɛ se ka wuli cogo min na min ye sigi ka fɔ bɛ se ka na cogo min na Mali ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ janko faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ɛlɛ ni da donna nin caman na Ouagassiri k'i k'a dɔn a kɔni ye lettre di Assimi Goïta ma ni ka laban président ka ci ye min ye ka laban k'o fɔ a y'a jira k'a fɔ Mali ani Mauritanie jamana kelen don Ouagassiri i k'a dɔn n'an ka so n yɛrɛ ka t'i ka so o b'an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ san caman bɔ ɔ gɛlɛyamisɛnnin minnu bɛ kɔsa in na o ye diɲɛ yɛrɛ n'a taabolo kuraw ye ɔ u kan ka pan nin bɛɛ lajɛlen kunna ɔ nka a ɲɛ fɔra a ye o min kɔni ye Mauritanie suraka butigi minnu datugulen don a kun tɛ dɔwɛrɛ ye direction générale du commerce et de la consommation de la concurrence DGCC o k'a hakilina don sabula fɛn o fɛn ni o bɛ kɛ jamana kɔnɔ sɛbɛnfuraw de kan ka k'a la i kɛra Mauritaniyen ye o i kɛra Maliyɛn ye o n'i bɛ feere kɛ walima i bɛ magasinw de dayɛlɛ i k'a dɔn sariya dɔw de bɛ yen kan k'olu kɛ Ouagassiri i k'a dɔn a ko a dabakun y'o de ye n'o tɛ k'a fɔ an tɛ surakaw fɛ walima an tɛ Mauritaniyen fɛ o tɛ tiɲɛ ye Ouagassiri i k'a dɔn Maliden ale basigilen don a sumanen bɛ kosɛbɛ dunanko kɔni a wa dunan bisimilali walima ka dunan mara o t'an tɔɔrɔ a ko nka
kɔsɛ in na fana gɛlɛyani dɔ dunna Muritani baganw tilema ma se i k'a dɔn caman bi taama Mali kungokolo i k'a dɔn balo caman bɛ bagan dumuni bɛ yen jango min ye ɲɔrɔn fanfɛla in ye Boubacar Kangare daruw ye min ye awa a filaw ye u n'u ka misiw Ala kan'u ci u ka don awa an ka kungokolo kɔnɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra damata gɛlɛya ye gɛlɛya in dun jubaju ye mun ye min ye maliden minnu bɛ Muritani olu fana kun ye degun caman sɔrɔ kɔsɛ in na kuma caman fɔra a la gɛlɛya ninnu barika bonyana kosɛbɛ Boubacar nin kɔni bɛna kɛ sababu ye min b'a to ɲɛmaaso fila na kuma ayiwa i k'a dɔn dugudenw bɛ sɔrɔ ka lafiyaba sɔrɔ maliyɛn minnu bɛ Muritani wo ani Muritani ka minnu bɛ Mali la wo Boubacar i k'a dɔn nin kɔni bɛna kɛ sababu ye u bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ sabula i ye n degun n yɛrɛ y'i degun an bɛɛ ye ɲɔgɔn ka degun dɔn Boubacar an sigira ka kuma lafiya b'o kɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ tun kɛra Nouvelle Horizon an bɛ u fo u ko ten ni dunankɛ ka kulusi tununnen y'a la jatigikɛ y'a bila yɔrɔ min na a ma si yen de ni ye n tɛgɛ don ni sama bɛ bɔ sama min kan an kɛ ja to n ka taa se bɛ ka i lampɛrɛdi cogo di ayi i ka kuma in ma tilen dɛ ni dunankɛ ka kulusi tununnen y'a la jatigikɛ y'a bila ka si yɔrɔ min na a ma si yen de ni maa fɔra kɔ ka taa kulusi maa bɛ fɔ a kɔ cogo di o kulusi bɛ bɔ ka yaala a yɛrɛma cogo di i tɛ sabali wa o tuma dunankɛ i sigi yɔrɔ dɔn naam ne ko mun ye mɔgɔ tɔɔrɔ jɛ i nana dɛ a tɛ fɔ mɔgɔnifin ma k'i nana n'i ka hakɛ to naam Muritani ka olu kun ma fɛn faamu fɔlɔ o baga la anw ka jamanadenw ma u ka dugukolo ka ɲi ka tɔɔrɔ ni bɔnɛ sugu bɛɛ cun u kan k'u cɛ k'u fili cɛncɛn kan cogo min ka d'u ye k'u kɛ u la n k'olu ka baganw bɛna min anw de fɛ yan anw de bɛ ji d'u ka bagan ma a ma wasa ne de ko i ma kariti in fo k'a forme de yɛlɛma Mali kariti ni en tɛgɛ don ni sama bɛ bɔ sama min k'a ma ko l'indépendant Sori Kulubali nin y'a ka fasiri ye Sori ko min ye anw ka dolancilaw olu ka lafasali tɛ jɛnkuluba n'an k'a ma ko UNASAM n'i y'o lajɛ o de ye Union nationale des supporters des aigles du Mali ye a ɲɛmaa dan kan n'o ye Cheikh Demba ye a kumana yɛlɛ kun ye mun ye sa ala Cheikh Demba ye karatɔ de ye karatɔ cogo di Cheikh Demba a n'a kɔrɔkɛ u bɔra ɲɔrɔ ka n'anw sɔrɔ Segu o y'a sɔrɔ Cheikh ka dɔgɔ denmisɛnnin fitinin a n'a kɔrɔkɛ de nana ɲɔgɔn fɛ Segu u jiginnen Segu Cheikh yɛrɛ tun bɛ misiw de nɔfɛ a bɛ misigɛn de la a nacogo filɛ Segu sɛbɛnni dɔ tun b'a kan na hali sini ne de ye sɛbɛn in bɔ a kan na maralen bɛ bɔra hali sini n'a ye ɲɔgɔn ye n'a k'a bɛ dogo n b'a fɔ n b'i ka sɛbɛnkolon jira dɛ naam n b'a dɔn ko min ye UNASAM ɲɛmaa danga ye n'o ye Cheikh Demba ye min ye anw ni Tchad ka ɲɔgɔn bolo labɛn ninnu kun b'a la ka ta ka ɲɛsin fɛn min ma i b'o dɔn wa Tchad ye Mali bugɔ awɔ 2 ani Kalangolo o kɔrɔ kɔni an bɔra Coupe du Monde la n bɛ ka na n'o kuma de ye kuma in bɛɛ b'o de nɔfɛ o min ye Cheikh Demba ye a mun ne bonya kojugu o de y'a to a kumana o min ye a ka kɔrɔfɔ ye a y'a jira k'a fɔ nin y'anw sen bɔlen ye mondial football la min kɔni n'o labɛnw n'o y'a préparatifs ye n'o labɛnw baaraw tun bɛ sen na ni Mali yɛrɛ a tun bɛ kulu fɔlɔ la o kulu fɔlɔ e ko anw ma taa jɔyɔrɔ 3nan de ta k'an jɔ n'o ye wa Tchad ka bugɔli kɔfɛ nka ko in ma ban koyi Cheikh Demba ko min ye wulikajɔw ye o kɔni o labɛnw baaraw bɛ sen na tuguni min ye CAN Maroc 2025 o fana o baaraw labɛnw n'o y'a préparatifs ye o fana daminɛna wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen de kan k'an jɔ aigle nationale n'o y'an ka équipe nationale les aigles du Mali k'an jɔ u tɔnkɔrɔ ko min ye balontannaw ye a ɲuman a bɛ an bolo a ɲɛdɔnbagaw o bɛ yan staff technique fara a taabolo tɔw kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ balontan ɲɛdɔn ko nka ko mun kɛn bɛ k'a jira anw tɛ coupe ta dɛ anw tɛ taa sanfɛ an ye ko ta an kɔni an bɛ kuma misɛn de la Cheikh Demba ka kɔrɔfɔ kabini Yaoundé 72 anw bɛ nin jigi tigɛ in na moi je ne crois pas vraiment il y a un problème il faut trouver la solution problème min sisan e ko balontannaw b'an bolo a dɔnbaw b'a mais pourquoi toujours nin kelen a ko gɛlɛya la dɛ a tɛ solution ɲini min ye UNASAM ɲɛmaa ye n'o ye Cheikh Demba ye halisa a kɔni kɛn bɛ k'a jira sa ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ bawo min ye CAN Maroc 2025 ye o labɛnw baara minnu daminɛlen filɛ n'anw kɔni kan k'an ka match domicile dɔ kɛ stade 20 mars la min n'o bɛ kɛ ka bɛn ni kari nata ye san 2025 a m'o fɔ fɔlɔ dɛ
min ye wulikajɔ ye i b'a ye k'a fɔ k'an kan k'o fɛɛrɛw de tigɛ an bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ani ka se sɔrɔ waasa n'an taara kan Maroko 2025 kɛnɛ kɔnɔna na an ni walanba an n'o ka se ka segin bawo n'i y'a lajɛ min ye anw ka jamana ye jɔn ko Ala dolantannaw bɛ yan dolantan kanubagabaw bɛ yan denmisɛn fara maabakɔrɔ kan ko nka ko n'an kɔni dɛsɛ bɛ ka sanayɛlɛ kɔni sɔrɔ seladola la jɔn ko Ala k'a ɲɛ ka ɲini koyi n'an ɲɛ ma ɲini jɔn ko Ala k'a ko k'a gɛlɛyalen don ina sabu ɲɛma danga a kɔni ko a ka kɔrɔfɔ k'a tɛ bɔ o kɔnɔna na n'a ma foli bila ka ɲɛsin Lilu Hayidara ma ka taa se Osama Kulubali fana ma ani anw ka lakɔliden minnu n'olu filɛ ni Ghana jamana kan n'u bɛɛ lajɛlen y'u bolo bila u dufa la ka dɛmɛ kɛ ina sabu ye o taabolo minnu filɛ nin ko nin bɛɛ lajɛlen de kan ka lajɛ k'a ladegi jamanaden fanba fɛ waasa ina sabu bɛ wulikajɔ min na an ka Aigle national nɔfɛ o taabolo bɛɛ lajɛlen laɲiniw o bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati n'olu b'u kɔkɔrɔ u mana taa kulukɔrɔ walima o donna baji kɔnɔna na n'u y'u jɔ u kɔ ka se ka wulikajɔw kɛ min bɛ se k'u galabutigiya ka se ka walanba ta ka segin n'a ye ko dɛmɛ ko maa man ka to kɔ o taabolo ninnu na nin ye n ko sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na sori i Kulubali nin y'a ka fasiri e filila dɛ ka fili cogo Mali de gagnera ko Mali gagnera e ko bɛɛ n'a ta Mali sen bɔra la o awɔ a éliminé Mali de gagnera nka éliminé na la hawla wala quwwata illa billah o tɛ ka maanifin ta ka ben ka sigi a kan ka to ka kasi yan cɛ ni ballon d'or ani Tchadi kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye sebaaya sɔrɔ 2 ani Kanangolo anw ka groupe n'o ye groupe 1 ye anw tilala ka kɛ 3e ye mais anw tilala ka éliminé a ko gɛlɛyala i bɛ éliminé kɛ Bɔsiriki Ala tɛ foyi kɛ gansan n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile a bɔli ko 400 ani siɲɛ 80 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de Alhaji Alu Badara Hayidara a bɛ Amérique Bɔsiriki i k'a dɔn sirifukɛ ko a ko Mali ballon ko dimi bɛ se ka don an na fan wɛrɛ fɛ nka min kɔni ye ballon so ɲɛmaayaso ye dimi ti don an na min ye FIFA ye a filɛ ka wele bila tuguni min ye Baviye Ture ye Baviye Ture bɛɛ b'i da k'a de bolo Bɔsiriki Baviye Ture bɛ wa danga min na bi o dɔnnen don a bɛ ni ka san 2 bɔ ɲɔgɔnko bɔ Fédération Malienne de Football a président ba min ye Baviye ye gɛlɛya min b'a kan a b'a ni jamana sariyatigiw de ni ɲɔgɔn cɛ ngo n'a ta bɛɛ a bi baara min kan k'a kɛ diɲɛmaa sɔnnen don a ye o dɔn n'a ye sabula FIFA filɛ ka lettre sɛbɛn ni ka ayiwa a nommé Bɔsiriki k'a ta k'a bila k'a kɛ ɲɛmaa ye FIFA kɔnɔ a bɛrɛ ta a yɛrɛ dun sogo tɛ kɛnɛ kan octobre kalo tile 2 FIFA ko min y'a ɲɛmaaba ye a ko Baviye n bɛ nisɔndiyalen don n bɛ lettre ci ma san 2025 fo san 2029 i taara min ye ka FIFA i k'a dɔn a ɲɛmaaso dɔ bɛ yen i taara ka bila yen o tuma an bɛ nin lettre in ji ma i k'i ka ayiwa kunnafoniw d'a ma i bɛ yɔrɔ min ni yɔrɔ min na i tɔgɔ ni jamu i k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ anw kɔni ye min sɛbɛn o ye Baviye Ture ye sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnkura in bɔra FIFA ɲɛmaaba la min ye Mathias Grafstrom a fɔ tuguni Mathias Grafstrom ala Mathias Grafstrom a faamuna o do tɛ o do dɛ bon n'a y'i diya n b'a fɔ n ko Mathias Bɔsiriki FIFA ɲɛma ni lettre in kɔni ji i k'a dɔn nin kɔni kɛra malidenw ma nisɔndiyaba ye sabula fédération président a ka wele a bɛrɛ ta i k'a dɔn élection kun bɛ sen na Baviye kun y'a jira k'a fɔ ale nin tɛna y'a la ka sababu kɛ i k'a dɔn a yɛrɛ bɛ ko dɔ la min kɔni da a yɛrɛ semako ye o tuma min ɲɛ ɲɛmaaso min ni wulikajɔ b'a la ale tɛna wuli Bɔsiriki k'a don kalo 6 kɔfɛ FIFA yɛrɛ filɛ ka wele bila a ma jɔn a la olu bɛɛ na hakilina dɔ kan FIFA yɛrɛ a ɲɛnamayali a n'a ɲɛta tɛ se ka kɛ abada Baviye kɔ o tuma min kɔni anw ka Baviye ye u y'a wele hali n'a yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan Bɔsiriki a ko jamana ɲɛmaaso kɔni u nisɔndiyara kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye FIFA ye ale de bɛ diɲɛsɛgɛ naani ndolantan bɛɛ kunna Bɔsiriki ndola bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a fasugu o fasugu FIFA de nin b'a bɛɛ la Bɔsiriki n'i ka jamana den t'a la fɛn caman bɛ se ka kɛ i k'a dɔn i tɛ bɔ o kalama walima kunkɔrɔta dɔw bɛ yen i t'o sɔrɔ Mali ka kunkɔrɔta i k'a dɔn FIFA la Baviye don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la an tɛ ji min e cɔn ka Tezara premier min
naam ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacariki n bɛ n bolo bugɔ ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'œil du Mali maliden ɲɛkisɛ maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Yves Sangare sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 50 ani siɲɛ 1 a ko ɲuman kɛli o de ka fisa Boubacar Sidiki ɲuman fana dɔnni o de fana ɲɔgɔn dɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ɲumankɛla a bɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen la nin kamalen i k'a dɔn a kan ka fo sabula a tɔgɔ de ko Umaru Semega Umaru Semega a nana ni lafiya bɔda ye sigida la ka bɔ Yirimajɔ ni ka taa Kɔdabuguni na Boubacar Sidiki sira in kɔni lahawla i k'a dɔn maa tɛ se k'a taama sen na jango mobili jango nuguso jango moto la Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɔrɔ boso b'a don Umaru Semega min kɔni ye hakilina in ye a nana sɔrɔ ka bɔ Yirimajɔ ka taa Kɔdabuguni na Boubacar Sidiki sira tiɲɛnen min bɛ a y'i k'a kan sabula mɔgɔw y'a ɲininka e ka nin baara in a dabɔkun de ye mun ye a ko sigida an bɛɛ lajɛlen dama ka kan na ni ne ye nin kɛ lala maa wɛrɛ ɲɛna bɔ ne fɛ ka dɔwɛrɛ kɛ min bɛ se ka giriya ka tɛmɛ ne ta kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin funankɛni min ye opérateur économique Umaru Semega sɛbɛnnikɛla ko a nana nin wulikajɔ in boloda k'i kɔ a da sira in na a sigida fɛn o fɛn b'a lamini na maa o maa bɛ tɛmɛ a sira in fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu kɛ a da jukɔrɔ hali n'u n'a ma ɲɔgɔn ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin de ka ɲi ni se b'i ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn fɛn min ni a bɛ se ka kɛ fɛn ye a bɛ kɛ sini ɲɛsigi ye hali a bɛ se ka kɛ bonyaba ye i kan i balolen Boubacar Sidiki o y'a nin n'a ɲɔgɔnna ko ye kɔlɔsi Boubacar Sidiki i k'a dɔn sira dilan jiri turu Boubacar Sidiki i k'a dɔn i bɛ sigida min na i bɛ dugu min na Boubacar Sidiki n'a se b'i ye n'i y'a kɛ sini ma sinikɛnɛ mɔgɔw n'a lakali kɔfɛ nka tɔgɔ min kɔni ye nin Umaru Semega k'a fɔ Segu Semega den tɛ nin ye Semega Diané Umaru Semega je vais le connaître n b'a fɛ k'a dɔn Segu Semega den de bɛ sɔrɔ nin ye Umaru Semega Segu Semega e ma a ye baara kɛ yɔrɔ min na e m'o tɔgɔ fɔ sisan n'o don kɔni o ne jaabi o ye tiɲɛ ye a ye ɲumanya kɛ yɔrɔ min na e m'o tɔgɔ fɔ sisan a fa ala ye Segu Semega ka bɔ Bruxelles Boubacar Sidiki ayi kana kɛ Segu Semega daba sabali mun n'a fa y'o ye ɲininkali tɛ wa n'i b'i ka fɛn Bruxelles ko baro kɔni kɛ o fɔ kana taa Umaru Semega ɲ'a parce que toi là tu m'encourages pas du tout ayi b'a fɛ ka na de min o na min dɛ o sira de tɛ dayɛlɛ o a fa tun bɛ n fa sɔn n'a sɔrɔla o den don a kan kɛ n wele i bolo don yafa ma i tilala wa karamɔgɔ Tamatu Wara ni n tɛ ka don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Alliance Nouvelle Alliance nin ye Eva Sidibe nin y'a ka fasiri ye Eva Sidibe ko k'an ka taa groupement mobile de sécurité la dɛ an ko GMS polisila k'a dɔn e ko ale tɛgɛ ma minɛ bɔrɔ kɔnɔ wa ka sabu kɛ moto b'a la ka tunu GMS kuru kɔnɔ maaw b'a la ka miiri yalima ko civil la k'a dɔn minnu bɛ don ka bɔ yan feerew ni fɛnw na ko n'olu dɔ t'a la k'anw ka motow ta polisila ka dɔ yɛrɛ fini yɛrɛ bɛ min gana dɛ jamana in a finitigilaka dɔ don GMS yɛrɛ kuru kɔnɔ ale de b'a la ka baara kɛ ɲɔgɔn ka moto ta nin doni kama n'o ye dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw ye a kɔni a nana sa moto b'a la ka tunu déclaration bɛ kɛ cogo min na mɔgɔw bɛ k'u ɲɛmada ten i y'a dɔn kɔni polisi kɔni bololafɛn n'i ko i b'o suɲɛ a fo dalilu jɔnjɔn ka y'i bolo dɛ zan ko e tɛ dɔwɛrɛ e fana tilala ka kɛ polisi ye tugun polisi ka taa polisi ka fɛn suɲɛ moto kelen tununa ka fila tunu nunu ko ko a barata n'a ma jan don an yɛrɛ la nunu laban na kuru in o n'a moto ntanya o ko in sɛgɛsɛgɛliw de nana daminɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw de b'a ye k'a fɔ min ye nin maa kofɔlen ye a nana a bɛna delinanko lama o ko to mɛlɛmɛlɛ mana ja banin da a bɛ to la a bɛ miseli kunu o de bɛ bala kanko la k'a fa min ye nin polisilaka ye a nana k'a bɛna a baarakɛɲɔgɔn polisi wɛrɛ de ka moto k'o ta dɛ k'a b'i sɛlɛ n'o ye k'a bɛ taa a moto bɔ k'a bɛ biribiri kɛ ni moto ye k'a wuli ka taa n'a ye o sina k'i kanto ko he ko e bɛ taa nin ye mini a sina ka jɔ ten kuma foyi ma y'a da amalola o yɔrɔnin bɛɛ kuma da ɲɛmaaw tulo kan GMS kuru kɔnɔ ani moto suɲɛko kuma min tun bɛ yen n'o ye baarakɛɲɔgɔn polisi wɛrɛw ka motow ye ninnu sina k'a bɛɛ lajɛlen bɔ civilakaw kun k'a da kunna ko moto min bɛ suɲɛ yan jɔn ko ala n'i ma kɛ polisi ye e tɛ se ka bɔ ni moto ye kuru in da fɛ o sina k'a ko ni fɛn tɛ dɔrɔn ka ɲɛmaaw olu sina k'a ko judiciariser ten
k'a bila kiri ka bolo kan o de y'a kɛ cogo ye o ka sin ka mandat d'a kan ka taa bila ka so non c'est la solution wa k'ale na kɛ ka tɔw ladi waasa min ye moto suɲɛ polisi ka moto suɲɛ o ka dabila i ye caméra nafa ya dans tous les grands services il faut une caméra o ka ɲi dɛ non ni caméra do hali t'a kana kun t'a la sɔsɔli t'a la o mais nka mɛnna maaw kan de i b'a sɔrɔ hakɛ de don non polisi kuruba kɔnɔ ça c'est un appel au directeur général de la police il faut k'a k'u ka yɔrɔ équipé tous les commissariats de police caméra de surveillance kan ka k'a bɛɛ la non il le faut mais maintenant là an bɛ yɔrɔ min sisan vraiment c'est trop sérieux an bɔra analogie la non numérique bɛ fa bɛɛ fɛ non il faut des caméras de surveillance même à la radio jɛka fɔ la n bɛ tila k'a fɔ directeur ye il faut qu'il installe des caméras non mais c'est vrai hein moto suɲɛ kun tɛ k'an fɛ yan o tun bɛ kɛ awɔ et alors ni bɔ ye caméra installé sisan radio la fɛn caman bɛ yen a tɛ bɔ tɛ k'a kalama et alors ayiwa aw de bɛ daba lajɛ bɛ lajɛ pour quoi caméra non ne ma dɔ wɛrɛ fɔ e de ko caméra ka installé ou a bɛ installé dans la cour pas dans les salles a bɛ installé hali couloir kɔnɔ hali rédaction a bɛ installé ça j'interdis ça j'interdis il va pas surveiller mes gestes dans le couloir ça j'interdis n'a que misi ka fini biri caméra ɲɛmati o tɛ kɛ e bɛ film d'action ninnu filɛ ka caya sa awɔ misi ka fini ni biri a ɲɛmati min ye polisilakaw ye kuma dɔ la an bɛ se ka kɛ maa bi ni caméra sigila baarakɛyɔrɔ nege bɛ bɔ maa caman kana sigi mais honnêtement kuru kɔnɔna na ani radio donda escalier ninnu na il le faut an bɛ jamana min na bi vraiment il faut des caméras de surveillance bari n'i ja tala sɔsɔli t'o la o i filɛ nin ye i b'a lajɛ voilà naam min ye ko ba polisilakaw olu de kan k'an lakana nka n'a fɔra o polisilaka kelenw maa bɛ taa ye olu cɛman min b'u kuma sulu min bɛ k'i ka baara yɛrɛ bɛɛ sonyɛli ma i b'a fɔ ko kalo sara tɛ d'a ma jɔn ko ala k'a kɛra gɛlɛya ye nin ye sɛbɛn sɛbɛnna y'a salo ka bɔ nouvelle alliance kɔnɔ Eva Sidibé a ka fasiri don Sidiki waati n'a ka waati ma se waati sera foli ani tɔnni an n'o kɛ ka ɲɛsin i ka folibo ye k'a daminɛ Paris ka taa Espagne dugu min n'u k'a ma ko Girona ka taa Sevilla ka taa Lepe waati k'an ka foli bɛɛ nin bɛɛ ye ni ka laban k'an kun da Rome kan Rome ambassade i k'a dɔn ambassadeur min bɛ yen an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'u ka baarakɛla bɛɛ kamalen kelen bɛ yen o n teri y'o ye ko Madu Kwale Woninkaw ka den don ni n sera dɔrɔn o y'a sɔrɔ n ka premier wulila ka di yan an ka foli b'a ye ka laban ka taa Allemagne Berlin waati k'i k'a dɔn 16e ani Haut Conseil ninnu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maliden bɛɛ wele sous la présidence de l'ambassadeur 16e ni Haut Conseil qui tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est une première vraiment kɛlɛko kuma tɛ yen ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛ labɛn ko Mali ko don j'étais très très content muso dɔ ye n ye n tɔgɔ fɔlen ko e de ye daba tunkara ko awɔ a sina ka vin yɛrɛ bɔ ka di yan ko munna a ko n'ale bɛ tobili la ale tɛ foyi lamɛn jɛgɛ foyi émission kɔ ko ne e bɛ kuma na ne t'a fɔ n ko ɔhɔn ale ma dan de sɔrɔ a cɛ ma dan de sɔrɔ a cɛ ye Allemagne ko cɛ ko a ma ça veut dire quoi ça veut dire oui ça veut dire oui Jibi waati sera min ye dafara Jibi anw bɛ wuli sa min ye n'olu wulila toma dusu in na ni ma fili segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 min ye surafana to dunnen kɔfɛ ni 21h30 Burapile bɛ segin ka na kumaso in kɔnɔ farafinna k'o boloda ni ma fili dɛ o don a ma yɛlɛma o tuma Jibi baara o yɛlɛmanen kɔ ne bɛ tile 20 bɔ n di yan o n tɛ ɲininkali kɛ a ma yɛlɛma Ahmed Jakite ale tun bɛ jaw la k'a kumakan cari o ye Gibson control k'a kɛ to ɲinikɛ lamɛnbaaw fɛ mura ni sɔgɔsɔgɔnin banna an n'u nana ka bɔ sumaya jamanaw na u ka dugawu k'an ye min ye ayiwa cɛnin ye diplôme tigi kuma ka ɲi sa an ka kuma kun cɛ dɔ fana ye ɲininka ko i ka diplôme ko in bɛ cogo di n ko foyi t'i fɛ i ma kalan Jibi baara ɲɛna baara de di yan wa baara ɲɛna